Bamakɔ n'a lamini, e cɛ fara muso ka, denmisɛn ani mabakɔrɔ. Tiɲɛ. Amadu El Konare, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Kosɛbɛ. Nin y'an sigilen kunnafoni balan kɛnɛ kan. Tali. Bi ye araba ye. Tiɲɛ. Amadu El Konare, ne ni waati sera, karamɔgɔ Daba Tunkara, Amadu El Konare, aw bɛ bɛn kunnafoni bala la. O bɛ kɛ. Bi karamɔgɔ sen bɛ kiriki la. Tiɲɛ. Baasi foyi t'a la. Ni Ala ni kira sɔnna ma, don nataw la. Awɔ. Amadu El Konare, a bɛna kumasoba in kɔnɔ. O bɛ kɛ. Ni kana deliko lamaga. Hali. Dɔwɛrɛ t'an bolo, o de ye kunnafoni di ye. Tiɲɛ. Sɛbɛnnikɛlaw k'u fo k'u waleɲuman dɔn. Tigi. Sabu n'i y'a mɛn an b'an sigi k'an da sanna yɛlɛ. Ɛn. Maa dɔw de y'a sɛbɛn. Kalamutigiw. Kalimutigiw. An kɛ. Ka yɛlɛ ji sanfɛ. Tiɲɛ. Ka yɛlɛ kulu sanfɛ. Sige. Ka don mɛnɛmɛnɛ wo kɔnɔ. Kabako. Ka gundo wɔgɔbɛ k'a da. Tali. Kan k'a di jamanadenw ma. Sige. Amadu El Konare, bɛɛ lajɛlen n'i ka baara. Awɔ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ juru sɔgɔmada in na, a bɛ Jibi Jakite bolo. Fulakɛ. An bɛ Jibi fo ka waleɲuman dɔn. Bi ta in Ni de. technicien ma sɔn, e ni ne kumakan a tɛ bɔ studio in kɔnɔ yan. Ɛ, a ban tɛ. Ahan. Ɛ, fulaw ma kɔni, olu ye tɛmɛ an ka wa ye. O fana ye tiɲɛ ye. Ɔhɔ. Nka sisan, seli ɲɛkɔrɔla in na, an b'u k'an teri ye. Ɛɛ. Yaasa an ka ntura kelen sɔrɔ. Fula ka teriya. N'a b'u bolo dɛ. Ni fula y'i teri ye, a ka intérêt. N'a y'i teri ye, a ka intérêt. I ka kuma in ye tiɲɛ. Ne Dɔ de fana y'a y'a fɔ n ye. Aha. Ko n'u ye kelen f'i ye. An kɛ. K'i k'o minɛ n'i bolo kelen. Sɔgɔmada fɛ, n'u ye filanan f'i ye tilegan fɛ, Awɔ. o minɛ n'i bolo kelen. Wulafɛ ta, Wa a bɛɛ bɛ k'i b'a sɔrɔ majɛnba b'o ni sɔgɔmada A ta bɛɛ de cɛ. bɛ ten, fila bɛɛ. Han. Sidibe, a Sangara, a So, a Jakite. Ee. A Sar, a fɛn o fɛn. Han. A n'a kɔlɛw ni filala dɔn, a bɛɛ bɛ O tuma fila filɛ nin ye sa dɛ. ten. Wa a ka tɛgɛma gɛlɛya fara o kan. Han. Ɛɛ, o kɔni. Siga foyi tɛ nin na. Awɔ. Amadu El Konare, Ne. nin y'an donkan ye. Kosɛbɛ. Ni Jibi y'a bolo yɛlɛma, Tiɲɛ. kunnafoni min b'an bolo kɔrɔ, an b'an sɔnni sigi a kan. Sisan sisan. Naamu. Ni san 7 ɲɔ bɛ maa min fɛ, n'o kɛra i jɛɲɔgɔn ye, Ah. e ka to ka si kɔngɔ la o fɛ, jɛɲɔgɔnya dabila. Han. A tɛ foyi ɲɛ i ye tɔɔrɔ ni wasobanjiya kɔ. Nin ye tiɲɛ ye. Bala, cogo bɛ di bi? Amadu El Konare. Ne. Ne bɛ n tigɛ don joona. A don. Le Démocrate. Fasiriba n'o ye la rédaction. Awɔ. Amadu El Konare, ADEMA PSG. Amadu El Konare, min ye hadamadenw ye. Tiɲɛ. I b'a ye k'a fɔ ka maaw bila fili la. Sige. Amadu El Konare, bɛɛ fanga n'o ye démocratie ye. Awɔ. K'a ɲɛ yɛrɛ yɛrɛ fɔ maaw ye. O tuma ko an bɛ taa min? Yɛ. Fasiriba ko. A ko di? A ko lajɛ belebeleba a bolodara ADEMA PSG fɛ. Tiɲɛ. Avril kalo tile 2 san 2022. Min ye CICB la, u ye wele bila politikimaw ma. Ye kɛra. Maa minnu ye démocratie tutigɛ. Tiɲɛ. Maa minnu ye ci jɛlen fɔ Musa Tarawele ye. Maa minnu kɛra sababu ye ni k'an bila ni sigi kɔnɔ bi. San 31 tɛmɛnen kɔfɛ. Brɛ. A ye na. Tigɛ wɔrɔ ɲɔgɔn kɔ fara ka ca, an k'a ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye. Awɔ. Mun ni mun ɲana? Mun ni mun ma ɲa? An kɛɲɛna mun na? Hali bi an mago bɛ mun na? O tuma a ye n'an ka dɔ fɔ ɲɔgɔn ye. Joona. Fasiriba ko. A ko di? Hali n'an man di. Nka min ye anw politikimaw ye. An kɛ. A ye na an ka ɲɔgɔn ye, sabu jamana tɛ jɔ anw kɔ. An mana dimi ɲɔgɔn kɔrɔ cogo o cogo. Anw de ye bara kelen kɔnɔ kisɛw ye. A ye na an ka tiɲɛ fɔ jamana ko la. Fasiriba ko. A ko di? ADEMA PSG, a y'a tulo ci. Amadu El Konare ni ka wele bila maa caman ma. I b'a ye k'a fɔ u n'u fɔ bɛ ɲɔgɔn kɔ politiki hakilina la. Kosɛbɛ. Nka jamana yɛrɛ bɛ dabolo min na. Politikimaw ka hakilinaw ye kelen ye. Sabu politikima fɛla tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ. N ka kɛ jamana kuntigi. N ka kɛ minisiri ye. Awɔ. N ka kɛ maire ye. Jɔyɔrɔ N ka kɛ ka di. député ye. A banna. Foyi yɛrɛ t'o kɔfɛ. Fiyewu. Fasiriba ko. A ko di? Amadu El Konare, min ye ni lajɛ min bolodara. Tiɲɛ. Maa minnu tun b'a kɛnɛ kan, dakusi ka bɔ. Cɛ b'o la, muso b'o la. Bɛɛ fanga a cɛbaw dɔn. Tiɲɛ. Amadu El Konare, ADEMA PSG. A ɲɛmaaw ye kuma bɔ ka bin, nin ye olu ka hakilina ye. O ko di? Hakilina mun don, an ka jamana bɛ cɛmancɛ fanga la. Amadu El Konare, jamana bɛ ka mara ni sɔrɔdasiw ye. Tiɲɛ. Anw démocrates, nin t'anw fɛla ko ye. Awɔ. Anw fɛla ko ye mun ye jamana kɔnɔna la? O de ye kalafili ka labɛn. Jamana ka di civilw ma. Tiɲɛ. Sɔrɔdasiw ka taa camp kɔnɔna la. Brɛ. Ni ka jamana lakana baara kɛ. Sige. Nka Mali t'o bunakun kan bi dɛ. Aha. Mun ye Mali bila o bunakun kan? Ɲama. An ka ɲɛfɔli kɛ ɲɔgɔn ye. Fasiriba ko. A ko cogo di? Yanni maa ka jigin binyɔrɔ la, i bɛ jigin talonyɔrɔ la. Cɔ. Mun ye sɔrɔdasiw bila jamana kunna bi? Ɲama. Démocrates, Amadu El Konare, politique maaw. O don. Minɛn da jɛngɛnna olu de bolo. A bɔnna. Fasiriba ko. A ko di? Minɛn da jɛngɛ dɔrɔn tɛ dɛ. Minɛn n'a kɔnɔfɛnw bɛɛ lajɛlen de halakira baji Bi, kɔnɔna la. bi, bi, Amadu bi. El Konare, o kɛra sababu ye. Sɔrɔdasiw fana y'u jɔ u jɔyɔrɔ la. An kɛ. Fasiriba ko. A ko di? Min ye démocrates ye. Amadu El Konare, u ye kuma di ɲɔgɔn ma kelen kelen. Yɛ. ADEMA y'a jira k'a fɔ. Ɔhɔ. Bɛɛ fanga na waati an ka jamana kɔnɔna la. N'i ye tɔn lajɛ, tɔn min tun kolo ka girin Mali kɔnɔ. Ɔhɔ. I b'a fɔ ko ADEMA PSG. A ko tuguni n'i ko k'i b'a sanga fan wɛrɛ fɛ. Tiɲɛ. Amadu El Konare ko nin kuma in bɔra professeur Jɔnkunda Tarawele da kɔnɔ. Bɛnkɛ. Amadu El Konare, o kɛra san 2007. O kɛra. Ko ADEMA ni parti min bɛ sanga ɲɔgɔn na farafinna. O ye ANC. Brɛ. ANC n'o fɔra i b'a ko Nelson Mandela ka tɔn. Sud-Afrique. Sud-Afrique. O don. Fasiriba ko. A ko di? Amadu El Konare, tɔn min ka girin i n'a fɔ ANC. Tɔn min kɔnɔ ka bon. Cɛbaw bɛ tɔn min kɔnɔ. O tɔn kan ka dɛsɛ jamana kɔrɔ wa? Cogo si O la. tɔn bolo kan ka jigin wa? Tiɲɛ. Mun ni mun ye o tɔn hakilina sɔrɔ? A ko k'a kɛra fili belebeleba ye. Fasiriba ko min ye kuma dira politikimɔgɔ mɔgɔ kelen kelen bɛɛ lajɛlen fɛ taa fɔ Umaru Mariko, SADI o ɲɛmaaba. O don. Kuma dilen ale ma. Tiɲɛ. Amadu El Konare k'ale da kɔni fila ko bin tigɛ dɛ. O tuma k'ale y'a yira k'a fɔ min ye bɛɛjɛ fanga ye. Amadu El Konare, ko caman ɲana, ko caman fana bɛ o ma ɲa. O kɛra. N'i ye ko taabolo lajɛ, Lajɛ. Sɔrɔdasi minnu bɛ yen, a tɛna kɛ n'olu ka ko man di ale ye. A y'a dafa kuma la. O kɛra. O tuma ko sɔrɔdasiw bɛ ka wulikajɔ min kɛ jamana in kɔnɔ, a baara ta ko maaw k'u kɔfil'o la koyi. O tuma k'u bɛ ka dugudenw faa. Min ye banbaanciw ye, k'u b'o Kuma y'a yɔrɔ dɔn. kuma y'a O tuma kuma ye a dun de. O kɛra. Kuma kɛlen ka Mariko dun. A b'a boli Amadu bin El fɛ. Konare, a kɛra Usain Bolt ye. An kɛ. Sabu a tununna. Tiɲɛ. Min ye k'a ɲini fin na, k'a ɲini jɛ la, Mhm. a dɛsɛ bɛ ka y'an bɛ don min na ko bi. Pelenketewu. Ni kuma ma dun, a bɛ boli mun na? A ka gɛlɛn. Fasiriba ko min ye Mura Janjo ye. Mura. Sɔrɔdasiw ye kundama min sɔrɔ. Brɛ. Armée monte en puissance. Ok. Malien bɛɛ lajɛlen b'o dɔn. Kabako. Banbaanciw k'u minɛ, k'u kun ci, k'u dafara. Pewu. Dugudenw k'u lafiya. Aha. Amadu El Konare ka tɔɔrɔ bɔ dugudenw kan. O kɛra. Maa jumɛn bɛ fɛ ka min ye bɛlɛ k'o k'an ka ɲama dunfɛn na? Jugu. A filɛ dɛ. Juguw kɛ. Han. Ɛɛ. La kibaru. Ɛɛ. Amadu El Konare, Ahɔ. Fasiriba ko A ko di? min ye o daraja mun bɛ ka kɛ Mali kɛlɛkɛcɛw fɛ, maa jumɛn de kan k'u fari fa? Maa jumɛn de kan ka don dugudenw n'u hakili cɛ? Tiɲɛ. Amadu El Konare, n'o tɛ jamana juguya ye. An kɛ. Fasiriba ko A ko di? o kuma min bɔra Mariko da kɔnɔ, Tiɲɛ. Amadu El Konare, k'a kɛra sababu ye a b'o dogodogo kɔnɔna la. Awɔ. A bɛna a yɛrɛ yira don jumɛn? Ka bɔ dogo la. A bɛ na de. A a natɔ dogo la. Caman t'ale koyi. A bɛna. Caman t'ale dɛ. Fɛn fɛn taara, Ɔhɔ. a bɛɛ malien wa, a bɛɛ bɛ na. Samiya fɛ, Ah. dunanw de bɛ ye cikɛbuguda la kosɛbɛ. Dunan caman minnu bɛ yen ni politiki ɲɛ ma sɔrɔ. Ah. Ka sɔrɔdasiw kɔni don fanga na, Ah. politiki maa fɛn o fɛn minnu jɛlen don, olu Ah. b'u ka politiki baara kɛ, nka Ah. minnu y'a kurutukurutumaw ye, Aha. n'u nɔnɔbɔlen, Ah. u bɛɛ de bɛ taa cikɛbugudaninw na, réseau tɛ yɔrɔ mun na. Boli ti dankɛ o. N'o tɛ, n'i taara hali réseau ma yɔrɔ, Ah. radar minnu nalen, i bɛ minɛ dɛ. Han. An bɛ kuma, an bɛ cikɛ ci yiri foro kuraw de bɛ tigɛ cikɛbugudaw Wa la. i mɛn o mɛn o buguda la yen. Ɔ. Hali ni réseau tɛ yen. Ɔhɔ. Don dɔ i na segin ka na. Ni jama cayara, i b'i tɛbi. I nana. Amadu El Konare. Ne. Fasiriba ko. A ko di? A ko a bara ta min ye démocrate ye. An kɛ. Amadu El Konare, i b'a ye k'a fɔ k'u ka baara kɛra mun ye? Mm. Amadu El Konare, o de ye ka dunko juguya k'o kolokolo. Yeah. Min ye nafolo k'a buruja. O man ɲi. Amadu El Konare ka jamana labila. Tiɲɛ. U yɛrɛ sɔnn'o ma. Mm. K'a yira k'a fɔ k'olu kɔni fanga dɔgɔyara kosɛbɛ. Mhm. Sabu n'i ye jamana taabolo lajɛ. Lajɛ. Min kɔni ye faso nafolo ye. Tiɲɛ. K'a buruja. Mm. Faso wari k'a tila maaw ni ɲɔgɔn cɛ. Ɛhɛ. Min kɔni ye fasoden ɲumanya hakilila ye. Mm. Amadu El Konare k'o bɔ maaw dusukun na. Tiɲɛ. K'i b'a fɔ ko démocrates ka baara. Kabako. N'o tɛ kunun Mm. ko Mali lakɔliden Ah. farafinna ka taa bila nansarala, Awɔ. Mali lakɔliden ko misali tun bɛ ta n'an ye. Brɛ. Nka bi Aha. Mali lakɔliden kɔfɛ, Ah. Amadu El Konare ko dɔwɛrɛ tɛ ko dernier donko ye. Un cinquante. N'i y'o lajɛ, Ɔhɔ. o tuma ko mun y'a se an ma? Mm. An ka bɛɛ fanga. Kow tiɲɛna. Maa minnu ye bɛɛ fanga baaraw kɛ, Mm. Amadu El Konare k'u y'u bolo bɔ jamana kɔrɔ dɛ. Ah. O tuma u y'u bolo bɔ jamana kɔrɔ k'u bolo don u yɛrɛ kɔrɔ. Aha. K'u ye fɛn sugu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ. O kɛra. U ye daraja sɔrɔ, Mm. u ye nafolo sɔrɔ, Mhm. u ye wari sɔrɔ, Tiɲɛ. u mago bɛ fɛn o fɛn na diɲɛ na, u y'o sɔrɔ. N kɛ. Nka jamana kɔni Mm. k'o sigira sentigɛ kɔnɔna la. Awɔ. O tuma ko k'o f'u ye. Mhm. Mamadu El Konare, min kɔni an ka jamana kura min bɛ yen, Ɔhɔ. Mali kura ko kuma min bɛ ka fɔ da kɔnɔ, an bɛ don min na ko bi Bi. ni kalafili kura labɛnna, Ɔhɔ. maa kura min bɛna jamana kuntigiya la, Mm. ko kan ka kɛ maa ye, Ɔhɔ. a mana kɛ politiki maa ye, Mm. a mana kɛ maa fan o fan ye. An kɛ. Amadu El Konare, Ɔhɔ. ni ka Mali k'a danbe segin malidenya la, Awɔ. k'a kɛ malidenw ta ye, Tiɲɛ. fɛn o fɛn bɛ ka fɔ Mali kura ko kɔnɔna la, Ɔhɔ. o ka se ka boloda. Tiɲɛ. Dunko juguya, Mm. bɛnsɛnkɔniya, Yeah. nafolo k'a buruja, Brɛ. min ye concours ye k'a k'a kɛcogo la, Ɔhɔ. o tuma ko fili man ɲi k'o sɔrɔ abada. Cogo si la N'an bilen. bɛ fɛ ko Mali kura ko a ka kɛ lakika yɛrɛ ye. Mhm. Kunnafoni filɛ nin ye, Ɔhɔ. an ye min bɔ démocrate kɔnɔ, la rédaction olu ka sɛbɛnni don. Ba Jabatɛ, Jobato naji min ma kuma fila bɛ bɔ i da. Ah. N'i m'a fɔ den ni ba bɔlen n'a fa ni fa Eh, bɔn nin ye tiɲɛ bɛ ye. kunnafonidi sɛbɛn Sud Hebdo. Mm. Aa, i k'a dɔn la rédaction u ka ɲɛmaayaso u ye sɛbɛn kɛ. U ko di? U y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi. Aha. Gindo b'olu bolo, gindo min n'u b'a da maliden bɛɛ lajɛrɛlen tulo kan. Ah. A bɛ tali kɛ fɛn jumɛn na? A fɔ. Fɛɛrɛ jumɛn labɛnnen don jamana ɲɛmaayaso fɛ k'a daminɛ Asimi Goyita, Ah. Choguel Kokala Mayiga, Ah. sɔrɔdasi minnu farala olu kan n'u jɛra ka IBK fanga dafiri bi. Ah. Aa, ko n k'a dɔn fɛɛrɛ kura jɛn de b'u bolo gindo la n'u b'a fɛ ka jamana ta u bolo kan. kan, Sud Hebdo ko olu y'a ɲɛɲini, u y'a ɲɛdɔn, sabula k'olu ye sɛbɛn gindoma dɔ sɔrɔ min na a bɛɛ lajɛrɛlen détaillement kɛlen don. Sɛbɛnnikɛla ka fɔ la, u y'a jira k'a fɔ i k'a dɔn an bɛ donni min na i ko bi, aa, min ye i k'a dɔn ni kɛlɛ tɛ fila ye, an ka jantɛlɛ sara ɲɔgɔn na, sigi sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyali kɛrɛtɛtɛ tɛ gwɛya bɛ ka kulusi mugu don Mali ani CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ ani CEDEAO jɛɲɔgɔn jɛkulu wɛrɛ minnu bɛ diɲɛ bunakun kan. Sɛbɛnnikɛla ka fɔ la, a ko gɛlɛya bɛ samali kɛ fɛn jumɛn kan? Dugulataw ni kɛnɛkan da min fɔlen kɛnɛ kan, o ye k'a fɔ cɛden minnu bɛ yen n'u bɛ Mali kunna bi, i k'a dɔn awa diɲɛ seleke naani maa minnu b'an kɔ bi, olu bɛɛ lajɛrɛlen ko aw tɛ sariya rɔ, aw ka bɔ jamana kunna, a ka di maaw ma minnu bɛ yen i k'a dɔn ni jɛmu faga ani jamanadenw yɛrɛ ka tɛgɛkɔrɔta bɛ olu sigi aw kunna, a kana kɛ ni marifa ye. Sɛbɛnnikɛla ko ɲɔgɔnfaamubaliya de bɛ ɔ kɛnɛ k'a dalen don k'a fɔ ni Mali ma waati fɔ, waati min bɛ pereperelatigɛ k'a fɔ anw bɛna kala ta, n'o ma kɛ ko i k'a dɔn fali na lafiya ni Mali ye, i k'a dɔn o gɛlɛya de bɛ anw da la bi. Ɔ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn fɛɛrɛ jumɛn de tigɛlen don Asimi a n'a jɛw fɛ? I k'a dɔn ko dugulajɛrɛ dɔ kɛra olu yɛrɛ ye min ko ɲɛɲini ni k'a ɲɛdɔn, sabula u y'a jira k'a fɔ n'i hakili b'a la, tile 2 in na l'États-Unis kaw ka lasigiden ni o ye i k'a dɔn Hawkins, ale ye kuma dɔ porokoto, kuma min na a ko k'a tɛna mɛn bilen, ko hakilinaw b'a la ka ɲɔgɔn faamu, ko Mali ni CEDEAO na ɲɔgɔn faamu, i k'a dɔn ko Mali gɛlɛya a na duga. Sɛbɛnnikɛla ko nin kumaw fɔra ni dalu ye, i k'a dɔn olu ye kisɛ sɔrɔ min na o, sabula u y'a jira k'a fɔ tile 2 in na, aa, min ye i k'a dɔn ko awa bɛnkan ye fɛn min ye, k'o ye k'a fɔ Asimi Goyita ale de bɛna wala sɛmɛ, i k'a dɔn ni ka i jɔyɔrɔ di Choguel ma, ni ka i ka démissionnement kɛ ka bɔ armée la, wa ni ka tila ka i kanbɔ jamana ɲɛmaaya nɔfɛ, o y'a kɛlen ye civil gansan ye, wa k'o de bɛna kɛ kalo 18 nata kɔnɔ, kalo 18 min bɛ yen n'a bɛ daminɛ mai kalo tile 31 nata la. Nin ye i k'a dɔn Sud Hebdo maaw u ka fɔ ye. U donna ɲɛfɛ, u y'a fɛsɛfɛsɛ, u y'a jira k'a fɔ mais fɛn labɛnnen don Asimi, Choguel ani i k'a dɔn kolonɛli tɔ minnu bɛ yen n'u jɛra ka fanga dafiri, n'olu yera kɛnɛ kan, hali ni tɔw bɛ dugu la, ka fara minisiri korogurinba fila min bɛ yen n'olu bɛ gouvernement kɔnɔ, u jɔsen ka bon kosɛbɛ. Sud Hebdo u y'a lakali, u y'a jira k'a fɔ nin donni in kama, alamisadon marisi kalo tile 31 tɛmɛnen, i k'a dɔn maaw labilala, i k'a dɔn waati la u tɛ deli ka labila waati min na Kuluba, n'o bɛ nɛgɛ kaɲa 15 kofɔ, ko olu de yɛrɛ de ye dalilu sɔrɔ k'a jira k'a fɔ min ye kolonɛli Asimi Goyita, i k'a dɔn Choguel Kokala Mayiga, i k'a dɔn kolonɛli Sajo Kamara, kolonɛli Maliki Jawo, kolonɛli Abudulayi Mayiga, ka se kolonɛli Ismaïl Wage, i k'a dɔn ka fara Choguel Kokala Mayiga ani i k'a dɔn minisiri Abudulayi Jɔp, ko ninnu ye gindola jɛrɛ kɛ, jɛrɛ min bɛ yen ni koko tɛ a ma kɛ maa ɲa. Ɔ maa mun bɛ yen ni olu tulo sɔmi ka ja kosɛbɛ, olu kɔni de kɛra sababu ye olu ka kibaruya in sɔrɔ, sabula k'o ye maa hakili juru canalen min yɛrɛ ye Kuluba cakɛla dɔ ye min y'a sɛmɛntiya olu ye k'a fɔ nin jɛrɛ in kɛra. Sɛbɛnnikɛla ka fɔ la, a ko mais bɛ jɛrɛ in kɔnɔ n'u bɛnna o kan, sabula gafe min dilanna a kɔ kan, ko olu yɛrɛ Sud Hebdo maaw sera k'u ɲɛ fili o gafe kibaruya dɔw la, kibaruya mun b'a pereperelatigɛ k'a fɔ fɛɛrɛ min ni gindo min dilanlen don Asimi a n'a jɛw fɛ, k'o de filɛ nin ye koyi. Min ye k'a dɔn awa kalo 18, o bɛna kɛ furancɛrɔ fanga kundumɔ ye, nka min bɛna daminɛ mai kalo tile 31 nata la. Ɔ kalo 18 kɔnɔna la, min ye labɛnw bɛna kɛ, Asimi Goyita o bɛna wala sɛmɛ ko ka bɔ jamana ɲɛmaaya na ni k'a jɔyɔrɔ di Choguel Kokala Mayiga ma. N'a y'a jɔyɔrɔ di o ma tuma min na, jamana sariya b'a fɔ n'i bɛ fɛ k'i kanbɔ politiki sira kan, i ka k'a dɔn jamana sabaraba n'a dulɔki bɔ ni k'o da. Ɔ i k'a dɔn k'a bɛna démissionnement fana kɛ ko ka bɔ l'armée la, i k'a dɔn ni ka kɛ civil gansan ye. O la foyi tɛna se k'a bali sariya la waasa k'i yɛrɛ kanbɔ Mali jamana ɲɛmaaya o nɔfɛ. Sɛbɛnnikɛla ko olu de ye nin kibaruyaw bɛɛ lajɛrɛlen sɔrɔ, wa sɛbɛn min bɛ yen ni gindola sɛbɛn don, ko olu sera k'u ɲɛ fili i k'a dɔn a parada damadɔ kan. Nin ye i k'a dɔn awa fɛɛrɛ ye olu yɛrɛ ka fɔ la, min bɛna kɛ sababu ye hakili jagabɔ yɛrɛ bolo kan Mali armée, i k'a dɔn maa minnu bɛ jamana marali la, n'u sera ka nin kɛ, nin bɛna kɛ sababu ye ka CEDEAO dagakisɛ bilen bɔ Mali da la, min ye a n'a jɛw n'i k'a dɔn Faransi ladɔn minnu bɛ jamana kan, ka nin bɛɛ lajɛrɛlen dagakisɛ bilen bɔ jamana kunna, k'a kɛ n'u ti foro a ti fiyɛ, an ka bɔ o yɛrɛ kɔnɔ pewu sa. Malidenw ko u b'u ka jamana ɲɛmaa minnu fɛ, n'olu b'a la ka Mali taabolo ɲuman kan, n'o ye jama faama ka hakilina ye, waasa o bɛ se ka sabati, Asimi a n'a jɛw hali bi n'a ka bi u ka jamana mara fo ka taa n'a ye jamanadenw sago ye waati min. Kunnafoni filɛ min ye Sud Hebdo olu ka fasiri jamanjɛkulu yɛrɛ de jɛra k'a sɛbɛn u ka bidon bɔli la. Amadu El Konare. Ne. A y'a to an ka sama. Ɛnkɛ. I b'a sɔrɔ a balan bɛɛ. Awɔ. Ne bɛ n tɛgɛ don ko kura. A don. Soir de Bamako. Fasiriba n'o ye Laha Jara. Laya. Laya Jara ko. A ko di? A ko an ka taa kɔlɔn kɔnɔ. Kɛrɛnkɛrɛnnen la Ɲɔnɔ marabolo la. Tiɲɛ. Amadu Ɛli Konare kari tɛmɛnen jugu banbanciw maa minnu ye ta sidɔnnaw ye Amadu Ɛli Konare u ye tɔɔrɔ jugu min ta ni k'an ka finitigilakaw dagayɔrɔ min sɛgɛrɛ Fasiriba ko a ko gendarmerie ale ɲɛmayaso a wulila joona joona a n'a ka cɛdenw ni ka t'u ɲɛ da baara kɛcogo jugu kan Fasiriba ko gendarmerie ɲɛmayaso ɲɛmayaso général de brigade Samu Mɛnkɔrɔ Jakite i b'a dɔn fulakɛnin d'après daba retire ton mot e delila ka fila belebeleba ye Mali la wa fulakɛnin don n'a bɛ so nka jamana kunna fulakɛnin tɛ dɛ ne bɛ Kuluba ne bɛ Kuluba moi je suis chez moi directeur général ne yɔrɔ ka jan o je suis au village radar bɛ ne ye wa ni pick-up nana jɔ da la i nin tɛ dɛ ni pick-up nana jɔ da la dibila bɛ yen o b'i bolo wa bamananya tiɲɛna wa dibila b'i bolo mais comment o tuma ni gɛlɛyaba in na n'an tilala sisan i b'an bumu sisan an b'an kunda waritigiw ayi hakɛ b'o la e bɛ taa jɔn da ta i bɛ baara de kɛ e ka dibila dabɔra mun ne ka dibila dabɔra n'i bɛ lebu i bɛ fɛɛrɛ kɛ pick-up jɔlen yan sisan dibila jɔyɔrɔ ka maaw neni o de fɛɛrɛ ayi n ma maa neni ne y'a jira i la k'a fɔ belebeleba tɛ fila la nka jamana ɲɛmaa o tɛ nin ye jamana ɲɛmaa ye fila ye wa n burankɛ don il est miyanka Jakite miyanka ayi ne y'a f'i ye n ko jamana ɲɛmaa o ye miyanka o ye n burankɛ ye Samu de ko don o tɛ fila ye wa o ye fila ye nka ɲɛmaa don gendarmerie ɲɛmaaba Amadu Ɛli Konare n'a jara ko a ko gendarmerie direction o don i b'a ye k'a fɔ directeur général n'o ye Samu Mɛnkɔrɔ Jakite fulakɛ Amadu Ɛli Konare hɔn ni kun fɔlɔla na an tun tɛ sama samali kɛ o tuma wa n'a kɛ n'i fana i fana ka tiɲɛni caman bɛ sɔrɔ gendarmerie la kana siran Lansana Tanba bɛ yen sisan b'a sɔrɔ a bɛ kungo la anw ye maa jɛlenw ye an da tɛ ko la an sen tɛ ko la a fɔra ko Ɛli Konare sisan maa sumalen caman bɛ yen alikɔlɔsi minnu sumalen don o tɛ ba la n'i y'u ye apparemment calme tɛ se maa ma nka attention nka san 20 ni kɔ an da tɛ ko la an sen tɛ ko la tabarikala n'a jara ko a ko di Amadu Ɛli Konare Samu Mɛnkɔrɔ Jakite a kelen ma taa tiɲɛ Amadu Ɛli Konare ani sɔrɔdasiw ka ɲɛmaaso dɔ taara sigi n'o ye commandant de la zone de défense numéro 2 Umaru Sise colonel Yusuf Umaru Sise o don Amadu Ɛli Konare kalo tile 25 o bɛnna ntɛnɛn ma Amadu Ɛli Konare u wulila ni ka taa ɲɔgɔn fɛ tiɲɛ min ye ɲɔnɔkaw ye u ye kunbɛli ta k'u sɛgɛrɛ maire ka taa fara min ye sigiba tɔw kan o don taali tɛ taama duman ye sigi Amadu Ɛli Konare banbaanciw ye banbaanciya wale min kɛ karidon ni nɛgɛ kaɲɛ 5 waati mɔbili dɔ bɛ ni k'o sɔnsɔn Amadu Ɛli Konare mugujugu pɛrɛnw na ni k'u kunda camp kan o tuma u selen camp da la min kɔni sɔrɔdasi minnu bɛ yen minnu bɛ piquet la u y'a dɔn k'a fɔ nin mɔbili min natɔ filɛ nin ye jugu ka mɔbili o tuma u wulila k'u jɔ mugukan kɔni tigɛ ma don la o de kɛra sababu ye min kɔni tiɲɛnikɛlaw ka laɲini ma sabati mugu kɔni a wulila o bɛ kɛ mugu wulilen Amadu Ɛli Konare ka kɔn u kɔnna ɲɛ o tuma a ma ɲa min kɔ sa sɔrɔdasiw tun y'u ka labɛnw bɛɛ lajɛlen sabati o tuma mugu jɛnsɛnni camp kɔnɔna la so minnu bɛ camp kɛrɛfɛ Amadu Ɛli Konare olu ka tɔlu dɛ mugu de filɛ nin k'a bɛɛ ka tɔli fara ka jigin a b'o kɛ e fɛnjuguba a b'o kɛ kojugu ma ɲi dɛ marifa kisɛ kɛ ka mobili fa dɔnni dɔnkoma minnu bɛ piquet la n'u ma mugu ci a la a ka exploser u b'a fɛ a ka taa don camp yɔrɔ min na a bɛ taa yen sɔrɔ o tiɲɛni ka bon ni nin o ka bon Amadu Ɛli Konare nka min tun ka jugu kosɛbɛ o de ye saya ye saya ma k'a ko la nka min kɔni sigidala maa minnu ka so tugulen bɛ camp na u bɛɛ lajɛlen ka tɔli kɔni o suurula Amadu Ɛli Konare Samu Mɛnkɔrɔ Jakite gendarmerie ale directeur général a y'i jɔ ka lajɛli kɛ Amadu Ɛli Konare banbaanciw ka nin banbaanciya tɔɔrɔ a ko siga kɔni tɛ min na min ye dugudenw ye a ko aw bɛɛ lajɛlen sera kundama dɔ la an k'an jɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma anw ye cɛfini don an ye jamana lakanani fini don Amadu Ɛli Konare nka aw minnu bɛ n'aw ye dugudenw ye aw ma fini don jamana lakanali ko la anw tɛ se ka baara kɛ ni aw tɛ an ka jɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔn dɛmɛ tɛ dɔwɛrɛ ye Amadu Ɛli Konare o de ye ka jɛ ka kunnafoni di o de ye ka jɛ ka min kɔni hakilinaw di finitigilakaw ma o de ye ka jɛ ka kunnafoni santalama n'i y'o kɛ ka ban k'i ka fasoden ɲumanya baara kɛ a ko bolodenkɔni kelen tɛ bɛlɛ ta maa minnu bɛ ko marifa da b'u disi la u mana kɛ jamana lakana baara la cogo cogo la ni jugu ka position ma d'u ma o tuma ni jugu nana balo la a ka da la k'a fɔ ko jugu bɛ se sɔrɔ an kan dɛ o tuma an ka kɔn jugu jugu ɲɛ, o ka fisa jugu ka kɔn an ma. Min ye dugudenw ye, Fasiriba ko Samu Mɛnkɔrɔ Jakite, ale ni a ka cɛdenw, u y'a jira k'a fɔ maa minnu ye ni banbaanciya wale kɛ, Amadu Ɛli Konate, ko jamana tɛna sigi k'a bolo da sen kan koyi. O tuma ko an na wuli k'an jɔ, dabali ni fɛɛrɛw bɛ yen, an na wuli k'an jɔ sini ma sini ma. Jugu bɛ dugumakolo la, u bɛ mɛnɛmɛnɛ wo kɔnɔna na. Amadu Ɛli Konate k'an b'u wɔgɔbɛ k'u ɲini. O bɛ kɛ. N'u sɔrɔla. Ɲɛmaa ko ten. Ɲɛmaa ko ten. Wa u bɛ ɲini dɛ. N'a ye min fɔ, kana siga a la. A n'a ka conseil. N'a ye min fɔ, kana siga a la. Wa i b'a dɔn, conseiller principal dɔ b'a bolo wa? A b'o lamɛn, n'o ye fɛn fɛn fɔ a ye, o ye 10 ye, dɔrɔmɛ t'o jɛ. O de i b'o dɔn wa? O de ye cɛjan maninkakɛ Lasana Taba Keyita. Sisan b'a sɔrɔ n'i y'a wele sisan, a bɛ kungo kɔnɔ. Siga t'o la. N t'a yɔrɔ kɔni dɔn dɛ. A tɛ bureau yɛrɛ fɛ. Sisan a bɛ kungo kɔnɔ. A bɛ kungo kɔnɔ cogo min na, Lasana Taba Keyita, o fana tɛ bureau fɛ. O ye o ye, o bɛ kungo kɔnɔ. O tuma a banna. Lakana a bɛ kɛ koyi. A bɛ kɛ dɛ. Mali bɛ diya. A bɛ diya n tama tama. Minnu taalen, aa, u k'u jɔyɔrɔ d'an ma yan, ni u nimisatɔ don, u ka na joona. Faso jara ka ban. U ye min tiɲɛ ka taa dɛ, n'u nana, o kelen b'u ɲɛ yan. Dommage. U tɛ to yen dɛ. Amadu Konate. Ne. Fasiriba ko. A ko di? A ko maa minnu bɛ ni u ka yɔrɔw tiɲɛna. I b'a ye k'a fɔ u jɛra ni ka kumaw fɔ hakilisigi la. Amadu El Konate, janko yɔrɔw bɛ se ka dilan cogo min na kura ye. A ko jamana tɛ ɲinɛ jamanaden si kɔ. Ayi. Jamanadenw, o tuma jamana kɔni kɛn bɛ ka hakili t'u la. Amadu El Konate, jamanadenw n'u bolo minɛ. Tɔɔrɔ tɔɔrɔ n'u kan k'u sɔrɔ, jamana ko k'a bɛ don n'u cɛ. A ko banbaanciw ka ni banbaanciya wale, Amadu El Konate, k'u ma se sɔrɔ an kan koyi. Ayi. Sabu se tun ye mun ye? N'u tun sera ka don camp kɔnɔ ni ka maaw fa, o de tun y'u ka sebaaya ye. Nka min kɔni kunbɛli kɛlen k'u sɛgɛrɛ ni k'u ka hakilina jugu k'o dan sira la, anw de ye sebaaya sɔrɔ u kan. Amadu El Konate ko hali bɛ sini ma sini ma, an bɛ tila ka sebaaya sɔrɔ u kan tuguni. O tuma armée monte en puissance. O tuma ko yeko don. Amadu El Konate ko lakika yɛrɛ yɛrɛ don. Kunnafoni filɛ nin ye, an ye min bɔ Le Soir de Bamako kɔnɔ, La Jara ale ka sɛbɛnni don. Cɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn. Nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamakɔ. K'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye. Cɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn. Amadu El Konare. Ne. I tɛgɛ don. Buwa Jabate, kunnafonidisɛbɛn Nouvel Horizon, Baba Danbele Miyankakɛ, a ye sɛbɛn kɛ. A ko i k'a dɔn, ni fiɲɛ sera kɔlɔnda la, ji ta minɛ tɔ tɛ so. Mali procureur de la République près le tribunal le militaire Bamako, i k'a dɔn n'o ye finitigilakaw ka kiiri yɛrɛ ɲɛmaaba ye, aa, a yɛrɛ ko sa na ka bɔ bureau kɔnɔ. I k'a dɔn, a taara cu gosi jali. A taara mun na tile 2 in na? I k'a dɔn, maaw ko ko taabaatɔ o tɛ ɲuman kɛ. Faransilakaw, u ka cɛdenw kun dagalen don gosi faransi jabala kɔnɔ waati camanba. N'olu dagalen don yɔrɔ o yɔrɔ, kabi Faransi nana Mali la san 8, u ye sariya dɔ diyagoya karaba ka don bɛnkanw na mun na, u b'a fɔ n'olu jabala ye yɔrɔ o yɔrɔ ye, maa si kana se yen ni i k'a dɔn olu ka yamaruya tɛ. A kun ye fɛn jumɛn ye? U bɛ min fɔ kɛnɛ kan ko lakana fɛɛrɛ bolow don. Ɔ, nka dogodogotaw, olu fana bɛ dogo la. A yira k'a fɔ u bɛ korobokaraba kow ni tibitaba wale minnu kɛ, Buwa Jabate, a tun ye i k'a dɔn an ka jamana kana b'o kalama. Ɔ, nka sɛbɛnnikɛla ko maa i m'a mɛn ko la do fɛn bɛɛ lajɛlen, do bɛɛ ye zo ta ye, fɛn doni kelen min na, o ye fɛntigi ta ye. Wa i k'a dɔn, maa i m'a mɛn i se ani damayira la, Ala de bɛ se ka bɔ i ko kɔrɔ ni ka i dɛsɛ ko o da kɛnɛ ka para. A ko bɛ ɲini ka kɛ Faransi ta ye, sabula min ye, kabi an y'a laɲini an ni ɲɔgɔn cɛ, an ka baw fara, olu Faransikaw n'u ka danna juguya walew ni kɛwale jugu ni jamana yɛrɛ janfali Mali la. Aa, min ye, i k'a dɔn, kabi an ka faama kuraw y'a dɔn k'a fɔ ninnu tɛ Mali jɔbaw ye, Mali dɛmɛbaw tɛ, i k'a dɔn an y'an jɔ an cɛjayɔrɔ la. Mun bɛ Mali lakana? Mun bɛ Mali population lakana? An ka jamana faamaw y'o fɛɛrɛ de bɔ k'o da u ɲɛkɔrɔ. Faransi y'o kɔrɔnajɛ k'o balajɛ k'a dɔn k'a fɔ olu ka nafa t'o rɔ, o nafa de ye Mali nafa ye. Ɔ, n'olu bɛ yan u ka nafa kama, aa, i k'a dɔn a ma ɲa min kɔ sa, u ye bagabaga kɛ. N'i y'a mɛn tubabukan la chantage, Buwa Jabate, i k'a dɔn i bolo bɛ maa min da, i tɛ se ka can f'o ye. U y'o de kan na k'a dama tɛmɛ. A ma ɲa sa, Asimi n'a jɛw ko n'u tɛ foro a tɛ fiyɛ, o tuma an bɛ taa min? I k'a dɔn maa kelen tɛ se ka dugu jɔ o. I k'a dɔn, awa, n'a tɛ ɲɛ min kɔ, aw t'a ta anw ka jama d'a ma. Wa anw bɛ fɛ min ka kɛ jamanadenw tɔgɔ la, o de ye nin ye. Bɛnbaliya a dugu jɛra, Faransikaw yɛrɛ ko sa k'u bɛna taa. Ɔ, y'a sɔrɔ taali yɛrɛ man d'u ye. Ɔ, Mali faamaw ko ni aw taatɔ don, i k'a dɔn ni bolimafɛn den don, an b'o di aw ma, ni taji t'aw kun, an b'o k'aw kun, a ye dɔ fara aw sen kan joona. Aa, o kɔfɛ u seginna tun, u nana delili kɛ k'a fɔ u b'a fɛ ka segin ka na Mali la k'an ka baaraw kɛ, ko kabi lawale anw ye jɛɲɔgɔn ye. Anw ka Maliyɛnw ko i k'a dɔn taali bɛ, seginni tɛ yen. O de kɛlen don gɛlɛyaba ye. Sɛbɛnnikɛla ko min ye, i k'a dɔn gosi camp min ni Faransikaw tun b'a kɔnɔ, i k'a dɔn, awa, bɛn kɛra a kan, u k'o latɛmɛ Mali armée ma o latɛmɛna Mali armée ma don min Buwa Jabatɛ o donnin kelen i k'a dɔn su dɔw taara ye i k'a dɔn cɛncɛn wɔgɔbɛn bɛ i b'a fɔ ko maa min teliya teliyabaatɔ a sini ka i k'a dɔn su kɔni ladon dɔrɔn ka buguri yaa yaa ka kow kan hali a fa bɛɛ ma don dɔw sen bɛ kɛnɛ ma ka sin ka dan yɛrɛ ka taa n'u yɛrɛ ye sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn k'a fɔ awa Marikala so fila tɛ koyi bɛɛ lajɛlen bɛn'a kan ko binnaja don i k'a dɔn aw bɛ camp min kɔnɔ san 18 san 8 bɔɲɔgɔnko Buwa Jabatɛ maa wɛrɛ tɛ se ka se yen ni aw ka danganiya tɛ k'a ye k'a fɔ aw y'o camp di anw ka armée malienne ma o donnin kelen ka taa maa dɔw su ye o kɔnɔ wa o su tɛ su kura ye fɔ su minnu bɛ yen n'i y'a mɛn tubabukan na en état de putréfaction a dɔw tolilen don Buwa Jabatɛ fo a kasa b'i kunbɛn kilomɛtiri caman o tuma k'o bɛ se ka kɛ cogo di sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn kabi Mali armée taara camp in kɔnɔ olu ka sɛgɛsɛgɛliw ni wulikajɔw de senfɛ olu taara nin kasa de sama ni k'a kɛ sababu ye ka taa bɔ maaw faalen kan i k'a dɔn u donnen don cɛncɛn rɔ ni k'u wɔgɔbɛ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn kab'o de kɛra aa ko sɔmi yɛrɛ bɔn n'i ko to kunna a ye minɛ maa min bɛ wuli ka boli bɔ a bɛ dɔ kalama ko la kabi i k'a dɔn Mali armée ka nin kibaruya in sɔrɔ o y'a sɔrɔ Faransikaw yɛrɛ bɛ mun kɛ u bɛ pankurunin dɔw bila kabi sa legelege la olu bɛna jɔjɔli Mali kɛ yala a Mali armée bɛ ka mun kɛ camp in kɔnɔ kab'u y'a dɔn sɛgɛsɛgɛli b'a la ka kɛ Mali armée fɛ nin yɔrɔ dugukolow kan aa u sini ka boli ka ja dɔw labɔ ka sin ka ala i bɛ tubabu bilen yɛrɛ ye a bɛ ka cɛncɛn wɔgɔbɛ Mali armée tubabu bɛ Mali armée la tabatɔ tɛ ɲuman kɛ o tabatɔ o tɛ ɲuman kɛ maa farijɛ bɛ Mali la nka tubabu Mali armée la yɔrɔ o tɛ yen dɛ o tɛ yen ɔhɔ o tuma i k'a dɔn armée i bɛ tubabu bilen yɛrɛ ye min aa bon a kalo dɔw bɛ yen u ka sabali a tɛ se ka taa yɔrɔ jan quoi a tɛ se ka taa yɔrɔ jan u k'an to an yɛrɛ ye u ka sabali n'o tɛ u bɛ nimisa don dɔ dɛ sɛbɛnnikɛla ko aa u kɔni degelen don kɔrɔlen marifa bɛ fɛn min dakala u bɛ marifa ta min ye i k'a dɔn bagabaga bɛ min dakala u bɛ bagabaga kɛ ɔ n'o ma bɔ sa u jigi i k'a dɔn kɛlɛkɛ bolo sabanan min bɛ Faransi bolo ça c'est les médias o don u dabara u dabara ha n'i y'a mɛn u da yɛrɛ 6 heures à Paris 6 heures à 7 heures à Bamako ka na sigi a ɲaamilen sɛbɛnnikɛla ko u taara o jaw de di u ka kunnafonidi siraw ma olu ka kɔn ka boli ka kalonw tigɛ tigɛ k'a datugu k'u b'a jagoya karaba aa i k'a dɔn Mali armée ko ko nin kelen aa jɔn ko Ala i k'a dɔn k'a fɔ fɛn bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ da i k'a dɔn bagitɔ la f'a y'a bolo fa tigɛ la sɛbɛnnikɛla ko o tuma min ye a ɲɛɲini na ni k'a ɲɛdɔn k'a ye k'a fɔ nin ko in tɛ se ka to tan maa minnu bɛ yen n'u kɛlen don ka ni maaw faa aa Faransi taalen kɔfɛ o donnin kelen ka taa ni su tolilen ninnu ye ninnu tɛ bi su ye kunun su tɛ kunnasini kɛrɛfɛ tɛ aa Mali yɛrɛ ɲɛmaaw y'a ɲini sa ko i k'a dɔn kuma caman tɛ nin na koyi an ka kiiribulon dayɛlɛ nin ko kan o de kama min ye procureur min ɲɛsinnen don sɔrɔdasiw ka ko ma ale yɛrɛ de sini ka mobili ta sibiridon ka t'i cun fɔ Gosi Jani fɛn o fɛn b'a yɔrɔ la k'a bɛɛ lajɛlen jateminɛ n'i y'a mɛn médecin légiste o bɛ tali kɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ hali maa salen kolow ta ni k'u sɛgɛsɛgɛ mais y'i fa mun kɛra olu taara i k'a dɔn ka taa bɛɛ lajɛlen sɔgɔbɛ ni k'a jateminɛ k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu b'a la ka kɛ cogo di o kama u ye bataki bɔ k'a ko tɔ to gindo la ka maliden ladɔnniya k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw kɔni dayɛlɛla ka ban min mana bɔ a ko la maa ninnu faara faacogo jumɛn na a kɛra don jumɛn tile joli bɔ jɔnni y'a kɛbaa ye o de bɛna sɛgɛsɛgɛ ni k'o da malidenw tulo kan ɔ nka yan'o cɛ aa min ye i k'a dɔn nɛnumani kɔni bɛ pɛrɛtɛtɛ dictionnaire tali tubabukan sugu bɛɛ lajɛlen bi fɔ k'i b'a dɔw ɲini dictionnaire la olu t'i ye o tuma u ka médiaw kɛlen bɛ k'u fanga fara ɲɔgɔn kan i k'a dɔn ni k'o monter monter kumaw ci an ka jamana faamaw ko kuma caman tɛ nin na koyi a bɛ ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn jaabi min maa bɔ jamana kiri bɛ min fɔ o de bɛ ɲɛɲini wa a ko b'o bolo de kan nin waati in na kunnafoni filɛ an ye min bɔ Nouvel Horizon na a ka bi don bɔli la Amadu El Konare ne bɛ n bolo don tuguni a don ayiwa an n'a kɛ tɔgɔntan an na tila ka tɔgɔ ɲini an ma sɛbɛn ɲini dɛ Fasiriba ko a ko di n'o ye Alamako Kulubali Kulubali Alamako Kulubali ko Amadu El Konare jamana ka soba kulew Amadu El Konare u ye min buruja ni ka min tila u ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛ jɔnforonin ye Fasiriba ko ko hali bi bɛ ko min na o ma ban min ye sɔrɔdasi fanga ye investigateur don ayiwa c'est le journal investigateur dugumana maa sɛbɛn filɛ ayiwa awɔ ahɔn o don ale don Amadu El Konare ne Fasiriba ko a ko di a ko Alamako Kulubali ko a ko siga kɔni tɛ min na tiɲɛ min kɔni ye nin baara ninnu kɛra kabini waati jan san 2013 tiɲɛ o tuma min kɔni ye an ka soba minnu bɛ yen n'o ye jamana ka cakɛyɔrɔw ye o don Amadu El Konare u nana u sigi k'u miiri conseil des ministres dɔ la ni k'a yira k'a fɔ ko so 22 bɛ yen Amadu El Konare so ninnu kɔni k'u bɛ yɔrɔ minnu na tiɲɛ o tuma k'u n'u man kan bilen Amadu El Konare ko so dɔw kɔrɔla o tuma ko cakɛyɔrɔ dɔw bɛ yen olu kan ka bila yɔrɔ belebelebaw de kɔnɔ, so étage belebelebaw minnu cɛ ka ɲi, minnu bɛ capitale kɛ capitale moderne ye, minnu bɛ ni mobili jɔyɔrɔ ni moto jɔyɔrɔ bɛ yen, minnu bɛ n'u bɛ duguba kɔnɔ sigi nege don maa la. O tuma ko ka bâtiment ninnu k'u feere kura ye, o tuma Amadu El Konate ni ka wari don bâtiment wɛrɛ la. Fasiriba ko a ko di u ye jateden bɔ bâtiment 22. O tuma min kɔni ye sɛbɛnfura bɔra, Amadu El Konate, min ye ACI ɲɛmaaw ye, o tuma bâtiment minnu filɛ nin ye, a y'a feere joona joona joona, u sɔngɔ fɔra. O tuma 22 la, 17 k'u y'o kɛ jɔnforoni ye. Fasiriba ko a ko di Amadu El Konate, sɔngɔ minnu fɔra bâtimentw la, Amadu El Konate, ko kɔni kɛra dɔrɔn ka fuguri bɔ daba da la, n'o tɛ o t'a sɔngɔ ye. Ko minnu bɛ yen, Amadu El Konate, ni miliyari yirika yirika bɛ don o la, miliyɔn ko kumaw de bɛ ka fɔ la. O tuma min kɔni k'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ, faama dɔw bɛ a waati la, Amadu El Konate, k'olu m'a ɲini yɔrɔ jan ko ye, olu ye maa wɛrɛ de ɲini ka na n'o ye, Amadu El Konate, ni k'o kɛ yɔrɔ sanna ye. N'o tɛ k'i b'a ye k'a fɔ ko politikimaw de ka ca nin kɔfɛ. U yɛrɛ don, u yɛrɛ don dɛ. Ale don. Voilà. U b'o de kɛ. Commerçant caman tɔgɔ bɛ yen, ee olu bɛɛ ye fasadu de ye, an b'a bɛɛ dɔn. Awɔ. Amadu El Konate, Fasiriba ko a ko di a ko n'i y'a lajɛ, ministre min tun bɛ a waati, o de ye David Sagara ye. Conseil des ministres a y'ale yamaruya ni ka nin bâtiment ninnu feere, n'o ye bâtiment 22 ye. Ayiwa, sariya ye min fɔ David Sagara, a kɛra kɛcogo la wa? Amadu El Konate ko ɲininkali to min bɛ yen, siga kɔni tɛ min na, bâtiment ninnu kɔni a bilala sugu la. Amadu El Konate, a kun kan ka feere ni feerekan min ye, k'o kɛra wa? Fasiriba ko a ko di min ye bureau du vérificateur général, olu kɔni ye wulikajɔ kɛ ni ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ, sɛbɛnfura k'u labɔ k'u lajɛ. Conseil des ministres a waati, a ye kuma minnu fɔ, ko majɛ belebeleba bɛ baara la. Fasiriba ko ni bolo fununa, a bɛ d'a tigi kan na. Maa ni maa minnu da tun bɛ baara la, Amadu El Konate, u bɛɛ lajɛlen welela ni k'u ɲininka kelen kelen. Fasiriba ko min ye procureur Mamadu Banjugu Jawara, ale de tun bɛ a waati commune sabanan min ye pôle économique na. Amadu El Konate, min ye commune sabanan tribunal ye, ale kɔni wele bila, dossier taara ka d'ale ma. A ye wele bila maa minnu da tun b'a ko la ni k'u lamɛn. Amadu El Konate, baara kɛra kɛcogo jumɛn na? Min kɔni ye baara ye, i b'a ye k'a fɔ ko majɛ belebeleba bɛ a la. Sɛbɛnfura kɔni a y'a da kɛrɛfɛ yanni a bɛ min tɛ ni ka taa cour d'appel la. Fasiriba ko a ko di maa wɛrɛ ni maa wɛrɛ jumɛn tun da bɛ a ko cɛmancɛ la? O de ye Cheikh Sidiya, ni bɛɛ ko ma ko Kalifa, Amadu El Konate, ale ni maa wɛrɛ. Amadu El Konate, i b'a ye k'a fɔ n'o ye Kalilu Sisoko ye, ni maa fila, ko ninnu fana jɔyɔrɔ bonyara ko la fo ka dama tɛmɛ ACI la. U tɛ balo la wa? ACI ɲɛmaa a n'a ka dankan, u bɛ balo la kɛ. A banna, a banna. O ko tɛ taa yɔrɔ jan na. A banna. Amadu El Konate, Fasiriba ko a ko di munna baara ma k'a kɛcogo la? A ko n'i y'a lajɛ, nafolo min tun kan ka sɔrɔ ka bila foroba wagande kɔnɔ, Amadu El Konate, ko majɛ min y'o jɛ, i tulo kɛrɛbɔ sigi dɛ, CFA wari miliyari 6, o de majɛ bɛ so ninnu feereli wari la, 6 milliards de francs CFA. O kumaniyana. O kumaniyara. Ɛ, o tilala kɛ. Le Malien est riche, le Mali est pauvre. O tilala. Aa, jamana in ka di. E sigilen bɛ, e ni fɛn dɔ ka kan, o kun kan ka kɛ e ye, dɔ b'o tila k'o bila kun ka taa n'a ye, foyi tɛ bɔ a la. Ni 6 milliards, n'i ye nin don engrais ko da fɛ, ka bɔ Mali sɛnɛkɛla bɛɛ tɛna engrais sɔrɔ fufalaki. Ni sɛnɛkɛlaw ye engrais sɔrɔ, ɲɔ bɛ ɲa. Ɲɔ bɛ ɲa. Kaba bɛ ɲa. Ɲɔ kilo bɛ kɛ dɔrɔmɛ 3 ye Mali la. Kɔɔri bɛ ɲa. Bɛɛ tɛn'i ta sɔrɔ la. Fɛnw b'an bonya. Mais a filɛ, mɔgɔ fila, mɔgɔ saba, olu kɛra milliardaire ye. Jamana yɛrɛ k'i sigi a sen. A wari tɛ don foyi sɛbɛlama na. Han, Alahu akubaru. E b'a caman ye, ɲɛbɛrɛdenninw de b'u bolo, olu de b'a bɛɛ dun k'a ba ta ye. O tuma u bɛ sɔrɔ ka bana dɔ b'u minɛ sa, ko n tɛ sukaro dun. I b'u ye i yɛlɛntɔ kuluba, i b'u kɔnɔ furuni ye, u bɛ dɔɔnin boli. I na tɔgɔ fɔ kɛ dɛ. Wula fɛ maa caman bɛ taa. Olu tɛ, u b'u yɛrɛ dɔn, u b'u yɛrɛ dɔn sa. U b'u senninw sɛri k'u boloninw sɛri ko nana sport la, hi ha, u b'u cɛ ka taa Tunisie. A bɛ taa, u bɛ mansin da Tunisie, mansin tɛ tulo hala a dɔw la bilen. U bɛ bɔ Tunisie, u bɛ taa Faransi k'a goloba, tubabubilennin bɛ sɔrɔ ka na ko o yaya, on l'a perdu. U kɔnɔ sɔsɔ nafolo la. Nafolo jugu. Nafolo jugu, jamana fantanw niyɔrɔ, a bɛɛ de dekilen don o la. Hakɛ man ɲi. Awɔ dɛ. Amadu El Konate, Fasiriba ko a ko di aa, a ko jamana ka nin bâtiment ninnu feereli ko, a ko dɛgɛ sisi bɛ bɔ karatɔ da. O bɛ kɛ. Maa minnu ye nin so in san, Amadu El Konate, k'u solila, u ma taama dɛ. O tuma k'u bɛɛ lajɛlen bɛna wele ka na. O bɛ kɛ. Ni min kɛcogo ma k'a yɛrɛ yɛrɛ ye, so in a bɛ ntaraki la k'a bila jamana ka bolo kan tuguni joona, wa k'o de bɛna daminɛ. U bɛ segin luwanse ma. Kunnafoni filɛ nin ye, an ye min bɔ Investigateur kɔnɔ, a ka bi bɔli don. Buwa Jabatɛ, L'Indépendant, min ye i k'a dɔn k'a fɔ, awa, Dawuda Sangare, Fasirikɛ Dawuda, nin y'a ka sɛbɛn ye. Dawuda ko an ka taa Bɛlɛdugu, a bɛ Kolokani ko fɔ. Aa, i k'a dɔn k'a fɔ, awa, mɛlɛku mɛlɛku ma ja badenni da, a bɛ kabafuraba bila a da, o min b'a da fara fuwa. A ko min ye fa kanɛ, aa, i k'a dɔn ale n'a jɛɲɔgɔnw, e ko an bɛ waati min na i ko sisan, u tɛna kɛ tribunal ɲɛkɔrɔ Kolokani bi. arabadonya na wa ka fara min ye i k'a dɔn Jijeni mɛrɛ Dɔfin Kulubali a n'a ka dankan sabanan i k'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛrɛlen kɔni bɛ jugew ɲɛkɔrɔ bi araba sɔgɔma ni yɛlɛma ma don kow la k'a sabu kɛ karatu karatu n'i y'a mɛn nansarakan na faux usage de faux i k'a dɔn falsification de l'attestation a bɛ tali kɛ i k'a dɔn ka sɛbɛn lankolon dilan ka ko kolokolow ni ko kuntanw ni tibitaba walew k'a bɛɛ lajɛrɛlen ɲaami ɲɔgɔn na k'i sigi para k'i ɲɛ kɛ i ko jakuma wara ɲɛ. Sɛbɛnnikɛla k'o de jate minɛna koyi a ko nin ko in bɛ tali kɛ fɛn jumɛn na min ye i k'a dɔn Jijɛnikaw ka mɛrɛ n'u ko a ma Dɔfin Kulubali Dɔfin Kulubali kɔni i k'a dɔn a delila ka wele fanga la min bɛ tali kɛ i k'a dɔn awa jamana yɛrɛ faso yɛrɛ cogoya la ani dugu yɛrɛ cogoya la kɛnɛw o n'i k'a dɔn nafolo wa karatu karatuli sɛbɛn lankolon dilali ani ka maa wɛrɛ yɛrɛ bolonɔ ladege n'o ye imitation de signature ye i k'a dɔn o bɛɛ lajɛrɛlen kiri nɔnɔbɔ jakiw sinna la procureur de la république min ɲɛsinnen don pôle économique et financier ma a ko i k'a dɔn o kow bɛ senna o ma ban fɔlɔ min ye i k'a dɔn a welelen filɛ seereya wɛrɛ la i k'a dɔn sɛbɛn lankolon dilan ka sɛbɛn dɔ karatu k'a di maa dɔ ma ka dɔ ka i k'a dɔn awa dugukolo tigiya sɛbɛnw yɛlɛma i k'a dɔn k'a welelen filɛ o dɔ la dugu nɔfɛ u ko min ma ko Kiran. Kiran ye dugu ye min bɛ i k'a dɔn k'a fɔ awa Jijɛni ale yɛrɛmarakafo kɔnɔ. Sɛbɛnnikɛla ko nin ko in nana cogo di dɛ? A ko min ye jɛkulu min bɛ yen n'u ko a ma plateforme contre la corruption et le chômage, n'u ko a ma PCC Mali, i k'a dɔn olu ka jɛkulu, i k'a dɔn conseiller minnu bɛ yen n'olu tun bɛ Jijɛni mairie la san 2009 2014, olu ka mandat kɔnɔ, o maaw de dimina, olu de ye sɛbɛn kɛ n'o ye i k'a dɔn dusumakasaya sɛbɛn ye ka na lase PCC maaw ma. Aw ko aw bɛ yuruguyurugu kɛlɛ, o tuma kɛwale min bɛ i k'a dɔn awa Jijɛni mɛrɛ fɛ a n'a jɛw, o de filɛ nin ye dɛ. O yɔrɔnin bɛɛ lajɛrɛlen u y'a sɛbɛn samani ka se jamana kiiri tigilamaw ma. Aa, min ye sous préfet dɔ tun bɛ a waati n'o ye Zumana Tarawele, u y'o fana cogoya kɛrɔ ka mɛri Dɔfin Kulubali, u y'o cogoya kɛrɔ a n'a jɛɲɔgɔnw k'olu cogoya kɛrɔ. Aa, sɛbɛnnikɛla k'o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen procureur sɛbɛkɔrɔ dimina min ɲɛsinnen don musaka ko kɛlɛli ma, olu wulila o yɔrɔnin bɛɛ ni k'a ko sɛgɛsɛgɛ. Aa, e ko i k'a dɔn majɛba caman de yera o k'a dɔn o kow de tun bɛ sen na. Sɛbɛnnikɛla k'o ma ban fɔlɔ, a k'a dɔn mɛri kelen min filɛ Kulubali a n'a ka dankan sabanan n'o ye Gwazɔn Tarawele, ninnu de welelen filɛ i k'a dɔn ka t'u sigi kiri ɲɛkɔrɔ kokura. A ma sɔrɔla k'a fɔ maa dɔ bɛ yen min tɔgɔ ko Fakanɛ. Fakanɛ o taa min nɔrɔ kɛrɛtɛtɛ sɛbɛnnikɛla ka fɔ la dugukolo la, dugukolo dɔ bɛ Kiran, Kiran min bɛ yen ni o bɛ Jijɛni ale yɛrɛ yɛrɛmarakafo fɛ, dugukolo min bɛ yen n'a yɛrɛ t'a sɔrɔ cogo dɔn sɛbɛnnikɛla ka fɔ la ka taa i dulon la, a b'a fɛ ka dugu bɛɛ lajɛrɛlen sɛbɛn bɔ k'o kɛ a kelen ta ye ni ka duguden tɔw bila olu gɛn ka bɔ kɛnɛ ma. Sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ yɔrɔ min nɔfɛ, a bɛ i k'a dɔn Dankɔrɔba, i k'a a fa min bɛ yen n'o tun ye Dankɔrɔba Kanɛ, i k'a dɔn o de nana sigiyɔrɔ de dira o ma. I k'a dɔn dugumaw k'a fɔ Dankɔrɔba, e ka nin kɛnɛ in minɛ i k'i ka ci kɛ a rɔ, i k'a dɔn yanni an mago ka se a ma. O k'a dɔn o de sigi kɛra o cogo la ten sɛbɛnnikɛla ka fɔ la fɔ i k'a dɔn o ye san caman kɛ, o taara fatu ka sɔrɔ o dugukolo o bɛ ka ci kɛ o rɔ, nka a sigannen don a ma, bɛɛ b'o kalama dugu la. San 40 o salen kɔfɛ, o denkɛ min bɛ yen n'o ye Fakanɛ, sɛbɛnnikɛla ko o de wulilen filɛ dugutila fɛ ka sin ka taa mɛri la Dɔfin Kanɛ, u ka taa sɛbɛn dɔ dilan dugu kurutu la Barakolomugu yɛrɛ dugu la, ka se k'o sɛbɛn kɛ sɛbɛn lankolon ye ni nka i k'a dɔn a bɛ fɔ min ma awa sɛbɛn attestation de propriété. Nin sɛbɛn nin bɛ yamaruya k'a fɔ nin dugu in dugukolo kuru kara a bɛɛ ye kelen ta ye, k'u y'o de dilan san 40 fa salen kɔfɛ. I k'a dɔn sɛbɛn dɔ ka taa ye san 40 kɔfɛ, aw k'o dilan. Sɛbɛnnikɛla ko sɛgɛsɛgɛli kunfɔlɔw sɔmi kɛlen don min na, o ye k'a fɔ Jijɛni mɛrɛ ale n'a ka dankan sabanan, olu de ni Fakanɛ, olu de bɛ ka nin kurutu kurutu ni nin jɛjugu de dilan su fɛ ni k'o sɛbɛn de bɔ ka t'o da tali. O taara da tali tuma min na, dugukolo yɛrɛ ye maa minnu da ye sɛbɛnnikɛla ka fɔ la n'o ye Barakolomugukaw ye, olu ka dugutigi ko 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 nin bɛ kɛ cogo di? E tɛ nin kalama bi, e tɛ nin kalama sini, wa nin ko tɛ to tan dɛ. Duguma de bɛɛ lajɛlen wulila k'i jɔ o yɔrɔnin kelen, i k'a dɔn ko nin ko in tɛ se ka to nin cogoya in na. O tuma sɛbɛn minnu bɛ yen n'olu dilanlen don kabi lawale, olu de y'a jira k'a fɔ min ye huissier de commissaire de justice dɔ bɛ yen n'o ye maître Seku Amadu Ture, ale delila ka sɛbɛn ni sɛgɛsɛgɛli jɔnjɔn kɛ, wa yira k'a fɔ o kɔnɔkow ni nin cɛ ka jan i ko jɛgɛjalan ani baji. O tuma sɔmi kɛra kosɛbɛ k'a jira k'a fɔ nin ye kurutukurutu ni bɔsi digila, o yɛrɛ de dabɔlen ye nin ye ninnu fɛ. O yɔrɔnin bɛɛ lajɛrɛlen, i k'a dɔn sɛbɛn minnu bɛ yen n'o dilara, min ye Fakanɛ, a welela i k'a dɔn tribunal la Kolokani, procureur min bɛ a procureur de paix, i k'a dɔn a compétence étendue, u y'a wele yen nɔ bɔgɔ jɛnen kan, o min yɛrɛ kɛnɛ kan ka b'o ɲɛ dara sɛbɛnw kan. Aa, u ko ko nin ko in tɛ se ka bila tan. Bi araba sɔgɔmada in na ni yɛlɛma don kow la, i k'a dɔn u ka kan ka kɛ tribunal yɛrɛ la sisan k'a sabu kɛ u ka taa lamɛn min ye Dɔfin Kulubali min ye maire ye. Mun y'i bila ka sɛbɛn lankolon dilan nin ye ka dugukuru bɔsi k'a di fa kanɛ kelen ma? I ka adjoint sabanan n'o ye Gaze Tarawele, mais y'i bila a la. I k'a dɔn u k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ ni k'a ɲɛdi jamana ni jalaki min bɛ yen n'o kan ka bi ɲɛfɔliw mana ɲɛdɔn, sɛbɛnnikɛla k'o bɛɛ lajɛlen nabɔ ni ka o bi tali. Ɔ a ko min ye Kolokani bi maire caman bɛ yen minnu kɔni kusunnen don togodaw la yen, u b'a la ka dugukolow kɛ u sago ni dungɔ ye, ka mɔbilibaw san a la, ka tila k'u waso f'u b'u disi gosi ka dulokibaw don ni k'u yanba. E ko Kolokani dɔrɔn wa? A fɔ ko Mali yɛrɛ ta. Wa o de bɛ sen na dɛ. N'i ye Mali lajɛ bi, dɔw bɛ bi diɲɛ fɛn bɛɛ b'u bolo wali dugukolo kan. O tuma don ne kɛlen kura dɔ daminɛlen. N'i ye dugukolo kɛlɛ fɔ dɔrɔn, dɔ bɛ sin k'a sigi dɔrɔn ko karisa k'i y'i da se jiri de ma, wa i da se n ka bana ma. A bɛna dilan dɛ. Ka dɔ fa dugukolo ntaraka la, ka dɔ ka foro ntaraka la. Kɛnɛ kan. Kɛnɛkisɛ jɛ kan ko se b'i ye. Ka don janfa jugu la. Nin kuma min filɛ Kolokani, nin kuma min filɛ Jijeni, a bɛ Mali fan bɛɛ k'a daminɛ Kayi fo Menaka. A bɛna ban. A bɛ ban. Ministre de l'administration territoriale, le colonel Abdoulaye Maïga. Bana in ka girin koyi. Maa o maa bɛ maire o maire k'i tɛgɛ tara haraba haraba min ni maire sariya tɛ taa, a b'a fɔ k'i ka sɛbɛn kɛ ka na, a bɛ examiner conseil des ministres la, article 57, ka i gɛn ka bɔ maire la. Ɔ tuma ko kɔrɔ min bɛ yen, ko kɔrɔ minnu bɛ yen, ni maaw sigilen bɛ n'u ka dimi ye, ko bɛɛ ka wuli. Zanjɛbugu maire, conseil des ministres arabajan tɛmɛnen, o gɛnna. Commune de Zan Kulubali, dugu in tɔgɔ bɔra Zandigi, n'i bɛ ka taa Segu, n'i tɛmɛna Bagineda la, commune de Zan Kulubali, o maire o gɛnna. O tuma maire minnu bɛ yen n'u bɛ ni ɲɔgɔnnaw la, sɛbɛn lakika ka na, o bɛɛ bɛ gɛn sariya kɔnɔ. O tuma ni min dan b'a la ko bin kɛr'i kan i ka maire fɛ, ni wuli waati yɛrɛ joona joona transition in kɔnɔ, n'i y'a kɛ i bɛ gɛn. Hali min sigilen don yan n'i bolo k'i ye intouchable ye, personne n'est intouchable. Tu bɛ kɛ bɛɛ la fo n'i ma tiɲɛni kɛ. O tuma dɛgɛ min tɛ yen, an bɛ taa Jibi fan fɛ, an bɛ tila ka segin ka na. Buwa Jabate. Naamu. I m'a da dunun kɛ ka fɛn o fɛn latigɛ, kɛwale bɛ kɛ sababu ye ni ka a ko fosi. Nin ye tiɲɛ ye. Fulakɛ bɛ ka fulaw fasa kɔni. A y'a daminɛ ni ba numukɛ fasa ye k'a laban. Maa fulaw dimina. Ni fulaw fasa ye. U b'a fɛ k'u da fara u yɛrɛ kan. O tuma k'a ma fili, sabu diɲɛ den fɔlɔ ye numu ye. A bɛ daminɛ ni numu ye. Tabarikala. A bɛ sɔrɔ ka laban ni dɔw ye. O bɛ bɛn. Bala cogo bɛ di? Amadu El Konare, ne bɛ n tigɛ don. O bɛ bɛn. L'informateur. Fasiriba n'o ye ayiwa fani ye. Amadu El Konare a ko an bɛ waati kɛrɛnkɛrɛnnen min kɔnɔ, nin ye tayɛriw ka waati ye, n'o ye sutura fini kalabaw ye. Walahi. Fasiriba ko ni seli kunkan bɔra, Amadu El Konare, dugudenw an bɛ wuli. A ka di bɛɛ lajɛlen i ka dulokiba don. Kosɛbɛ. Bazɛn i ko don ni ka taa selikɛnɛ na. Walahi. Ni ka tila ka taa i ka foliw boloda. Maa minnu bɛ fini kana k'olu bɛ kamana gan na dɛ. Nin waati kɔnɔ n'o ye kurantigɛ banbali. Énergie du Mali olu b'u deliko la. Énergie ɲɛmaa o ye kunnafoni santalama. K'a jira k'a fɔ kurantigɛ min bɛ sen na. Amadu El Konare k'u seko tɛ. Min ye Manantali ka taa bila Selenge, ji min bɛ n'u kan ka baara kɛ ni baraji fila ye, ji sɛbɛkɔrɔ jiginna, sanji tɛna nacogo la bilen, waati ka gɛlɛn. Amadu El Konare, minɛn minnu bɛ u kɔrɔlen bɛɛ, Fasiriba ko ni ji tɛ ka na nacogo la, olu fana kan ka baara kɛ ka se kundama min kɔnɔ, o fana bɛ gɛlɛya. Fasiriba ko min ye kuran ye, a bɛ ka ɲɔri ɲɔri a da fɛ, a bɛ di quartier dɔ ma sɔgɔmada fɛ, sufɛ a bɛ di dɔ wɛrɛ ma. O tuma min ye yanni jamanadenw b'u yɛrɛ sago sɔrɔ, Amadu El Konare ko baara bɛ kɛ n'o hakilina ye. O sigi kɔnɔ, min ye seli kɔni, ale t'i jɔ ka maa makɔnɔ. Ayi, seli ye waati ko ye, fini a na kala wa. Min ye tayɛriw bɛ kamana gan na, u kɔnɔ ganna, u ma fɛn dun. Amadu El Konare, layidu kan b'u ni kiliyan minnu cɛ, layidu kan caman bɛ yen k'a bɔrɔtɔlen bɛ dɛ, sabu waati ani waati, nin ka fini minɛ nin don, nin ka fini minɛ tile 3 tile 4, e k'o na kɛ bilen de ye. Ayi, sabu kurantigɛ banbali na, ni kuran t'i bolo, i na kalali kɛ cogo di? A ka gɛlɛn. N'i ye mansin wulitɔla ye, an bɛ diɲɛ seleke naani dɔnniya tile tile minnu na, Amadu El Konare, mansin o mansin ko de bɛ atelier kɔnɔ, sen bɛ min pédale o ka dɔgɔn dɛ, kuran de bɛ min pédale, o de ka ca, o de ka ca kosɛbɛ. N'a dun ma k'a fɔ k'o ka ca, groupe électrogène o ntanya bɛɛ, bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ ka énergie du Mali makɔnɔ. Ni kuran nana, finiw bɛ kala. Ni kuran ma na, an b'an sigi ka ɲɔgɔn lajɛ. Ni kiliyan ka délai sera, Amadu El Konare, dɔwɛrɛ tɛ yen bilen dɛ, o de ye kule ye, o de ye burujali ye, Amadu El Konare, o de ye dɔgɔyama ye. O tuma min ye kalalikɛla kɔni sa, ni se wɛrɛ t'ale, ale kɔni bɛ sigi ka kiliyan lajɛ sa, n'a ye min ta k'a sɛgɛrɛ, a n'o ta ni Ala ye. Ni se wɛrɛ tɛ jɔn ye, i b'i sigi k'i ta to Ala ma. Walahi. Min ye Énergie du Mali, Amadu El Konare, ko n'u m'a lajɛ, aa, ko tailleur caman bɛ yen bi k'u tɛna fɛn sɔrɔ seli ɲɛkɔrɔ in na dɛ. Ani soudeur. Ani soudeur. Ala, hali hali arajo sotigiw. E bɛ ka taa yɔrɔ jan, hali glace feerela, glace tɛ ka former bilen. Ayi. Glace den kelen 10, 20, 30, 40. 100 yɛrɛ don. An ye kunnafoni sɔrɔ ko 100 Mopti. N'i y'a mɛn a bɛ feere 100, a former la, n'a ma former, a bɛ feere wa? O tuma k'u k'a lajɛ. U bɛ dɔ la dɛ, hali bi u k'a lajɛ. Kunnafoni filɛ nin ye, an ye min bɔ L'Informatiqueur kɔnɔ, Fani ale ka sɛbɛnni don. Buwa Jabatɛ, dɔ bɛ ɲa la, dɔ b'a cɛlakaw la. N'o tɛ bazin a ma kala, brodé ma kala. O kɔni, n'i ko i na nin da i ɲinkini kan, o ye kinitigi ko ye. Anw bɛ taa worokuru kɔnɔ. Mun bɛ yen? 60 pe chemise gulokini kelen 60, 150, kana sika. Ka yuguyugu don ka filɛ. I hakili jigin cɛ na. I hakili jigin dankɔrɔba dɔ la. Bamanan kɔrɔ kɔrɔ. Ala ma hinɛ. Yarabi. N'o tɛ. Tuma min na. Kulusini ni gulokini. A ti tɛmɛ 120 kan. M'a f'i ye, yuguyugu. Ale de ko ko yuguyugu premier choix. I b'o feere yɔrɔ dɔn wa? N ko n t'a yɔrɔ dɔn. A y'o yɔrɔ jira n na. Voilà. Deuxième choix. Troisième choix. Ɔ bon, o don dɛ, fɔ bi, o de tun ye ka gɛlɛya bannen ye. I tun bɛ jɛ bazin kɔ, ka jɛ wɛsi kɔ, ka jɛ fɛn kɔ, i bɛ taa 150, i suturalen. A fini fana bɛɛ n'a don don dɛ. Bon, o de y'anw ka gindo fɔlen ye bi. Aa, o kana siga dɛ. Bazin ko ni fɛn ninnu, aw mago t'o la. Maa ka fini juru t'an na, an ni tailleur ti kɛlɛ. Ha, bamanankɛ. Ne hakili tɛ tailleur so la k'i tailleur b'i jɔ ko nana jɔ i da. Ha, bamanankɛ. Mais comment? E fini tɛ e kana nin ye wa? O kuma tɛmɛna. Dɔ tɛ ne kana wa? O de don. Buwa Jabatɛ, L'Indicateur du Renouveau, min ye i k'a dɔn k'a fɔ, awa, a jamutɛnɛ nin y'a ka sɛbɛn ye. A ko cogo di? A ko i k'a dɔn, sunkalo maa ko fɔ, makari kalo don, tɔbɔtɔli kalo don, maaw tin donni ɲɔgɔn na, o kalo don. I k'a dɔn, gɛlɛyaba dɔ bɛ jamana in kɔnɔ kabi lawale. Buwa Jabatɛ, ni maa kɛra tenitigi ye kaban, an bɛ sin k'a tigi kɛ jinɛ ni wɔkulɔ de ye. Jamana finitigiw yɛrɛ b'a fɛ o de ka ban pewu. N'i y'a mɛn i k'a dɔn k'a fɔ collaboration entre police et civil, jamanadenw, i k'a dɔn sigidaladenw, olu ni i k'a dɔn u ka lakanabaaw ka da ɲɔgɔn na, ka jɛ k'u tɛgɛ bila ji kelen nɔ, ka jɛ ka jamana lakana, i k'a dɔn k'a fɔ o de waati tuma sera. I k'a dɔn o bɛ se ka kɛ cogo di? I k'a dɔn fo maaw ka to k'u dayɛlɛ ɲɔgɔn ye ni ka kuma, ka hakilinaw ta ɲɔgɔn fɛ. O kama, min ye i k'a dɔn, awa, jɛrɛjɛkulu dɔ bɛ yen ko min ma Club Faso Dɛmɛ, aa, ale kɔni y'i tɛgɛ di k'a dɔn commissariat de 7e arrondissement ma, min ye juma don, k'a dɔn avril kalo tile 22 tɛmɛnen, ni ka jɛ ka i k'a dɔn suntigɛ belebele labɛn ɲɔgɔn fɛ. N'i y'a mɛn tubabukan na rupture collective des jeunes, a bɛ tali kɛ an ka jɛ, i k'a dɔn ni i bɛ ɲɔgɔn dɔn, an di ɲɔgɔn dɔn, an bɛɛ ye maliden kelen de ye, an ka jɛ an ka sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ, ka jɛ ka Ala wele ni ka hakiliw falen falen bonya ani karama kɔnɔ. Sɛbɛnnikɛla ko kɛwale in kɛra Maɲamugukaw fɛ yen, i k'a dɔn, awa, Bamakɔ kafo a wɔɔrɔnan la. A ko min bɛ tali kɛ commissaire min bɛ 7e arrondissement kunna, n'o ye commissaire divisionnaire de police Mamadu Munkɔrɔ, ale yɛrɛ ye nin ko in kanu kosɛbɛ, sabula a y'a jira k'a fɔ nin ye kɛwale ye ale yɛrɛ ma dan sɔrɔ fɛn min na, sabula min ye olu finitigilakaw yɛrɛ jɛkulu minnu ye kɛnyɛrɛyew ye, minnu tɛ k'a dɔn finitigiw ye, olu ka jɛ ka hakilina ta ni ka u wele u ka jɛ i k'a dɔn ka nin kɛ, ko nin ye gwara ɲɔgɔnna tamasereba de ye min b'a jira ale la hali bi ni a ka bi an ka sigidaladenw b'a la ka da u ka finitigiw la, wa i k'a dɔn u tigɛlen b'a kan k'a fɔ n'an y'an tigɛ di ɲɔgɔn ma, kɛwale olu bɛ sabati joona. A y'a jira k'a fɔ nin kɛwale min filɛ nin ye, ale tɛ dan sɔrɔ nin na koyi. Min bɛ tali kɛ i k'a dɔn, awa, a jɛkulu in yɛrɛ, n'o ye club Faso Dɛmɛ maa ɲɛmaa Alasani Hayidara, ale fana y'a jira a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ ko min ye suntigɛ min hakilina talen filɛ nin ye olu ni polosiw ni ɲɔgɔn cɛ, i k'a dɔn a bɛ tali kɛ olu ka k'a dɔn association kuntilenna baara kɔnɔna dɔw la, sabula maa tɛ jɛrɛjugu sigi ten gansan. A ko olu ka jɛkulu in kɔnɔna la, fɛn caman b'a kɔnɔ min ye jamanaden ɲumanya yɛrɛ hukumu kɔnɔ, maa minnu cɛsirilen don faso jɔli n'a baaraw la, u bɛ se ka jɛ ka hakilinaw kɛ kelen ye jamana yiriwa ni jamanaden bɛɛ ka yiriwa kama. I k'a dɔn ko hamina dɔ ye o ye. A ko u ye suntigɛ nin labɛn, i k'a dɔn u ni finitigiw ka jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ, k'a jira k'a fɔ olu b'u ka dɛmɛ sɛmɛntiya. Population bɛɛ lajɛrɛlen wulilen don k'u jɔ jemifɔla jɔyɔrɔ la bi don ani dugujɛ, waasa min ye finitigiw bɛ dɛmɛ u ka baara la, olu yɛrɛ min ka baara tɛ faamu kosɛbɛ bɛɛ fɛ, sabula dɔw bolo ko ni finitigi yera kaban ko maa tɔɲɔ don walima su ka bila maa na don. I k'a dɔn kari k'u tɛ yan o kama, u bɛ yan an kelen kelen bɛɛ lajɛlen n'an bolofɛnw lakanani kama. O tuma min ye jɛɲɔgɔnya ni sigiɲɔgɔnya ka korogiriya an ni ɲɔgɔn cɛ, olu ka hamina dɔ ye o ye belebele. U ko u ye k'a dɔn 7e arrondissement sugandi, a ma kɛ gansan. Ninnu kɔni ye polosiw ye, i k'a dɔn minnu bɛ cɛsiri la, wa u bɛ sigidaladenw makoto, u b'u faamu u ka baara kɛcogo ɲuman na. I k'a dɔn k'o de ye u kunsin olu ma kosɛbɛ. U ko hakilina jiginna, minisiri min bɛ yen n'o ɲɛsinnen don i k'a dɔn minisiri ciden, ministre délégué i k'a dɔn en charge de l'action humanitaire, solidarité des réfugiés déplacés, a bɛ tali kɛ Umaru Jara la, limamu, ale yɛrɛ fana i k'a dɔn a kumana. A y'a jira k'a fɔ nin kɛwale min filɛ nin ye, nin ye i k'a dɔn nisɔndiyaba de ye olu bolo. An ka jamana bɛ waati gɛlɛn kɔnɔ, waati min yɛrɛ n'a jukɔrɔ ko ka ca kosɛbɛ. O tuma nin waati gɛlɛn kɔnɔ, ka se ka hakilina ta ani finitigiw ka jɛ ka nin tɔbɔtɔli baara kɛ, ko i k'a dɔn nin ye bɛn ni kelenya taamasiyɛnba ye, jamana yɛrɛ mago bɛ min na bi. Hakilina jiginna min ye, k'a dɔn jɛkulu in yɛrɛ, n'o ye club faso dɛmɛ ye, jɛkulu in sigi tɛ kun tɛ dɔwɛrɛ kabi san 2018 a bangena, wa sigira i k'a dɔn ka se ka an ka jamana yɛrɛ sigida a sɔrɔ ani hadamadenya yɛrɛ sabatili ani an ka laadako, olu bɛ se ka kɔ a kɔrɔ don cogoya min na, wa o tɛ se ka kɛ jamanadenw sen ka don jamana jɔli fɛɛrɛ walew la, i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ka nafa kama jamana cogoya la. O kama u bɛ maaw kunnafoni ka maaw lafaamuya ni k'u ladɔnniya jamanaden ɲumanya ni jɛmufaga ale yɛrɛ kow bɛ se ka sabati cogo di Mali yɛrɛ ka yiriwa kama. Wa i k'a dɔn tɛgɛdi ɲɔgɔnma ɲuman jɔnjɔn, o ka kɛ i k'a dɔn jɛkuluw ni ɲɔgɔn cɛ, Mali ani i k'a dɔn kɛrɛfɛ jamanaw fo ka se diɲɛ bunakun kan, an bɛɛ ka jɛ ŋaniyaw ka kɛ kelen ye, ko wulikajɔ kun de ye nin ye. Kunnafoni filɛ an ye min bɔ i k'a dɔn k'a fɔ awa L'Indicateur kɔnɔ, u ka i k'a dɔn kunun bɔli la. Ayiwa Amadu El Konare, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Kunnafoniw tun sumana ka kan kun, nin y'o minɛn siyani ne ye, dɔwɛrɛ t'an bolo waleɲumandɔn foli, foli ani tanuni ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ. Sabu n'i y'a mɛn ɲɔgɔnna gɔngɔn duurubalan tɛ, i dɔrɔn fila bɛ duguma. Amadu Konare, n'i y'a mɛn ɲɔgɔnna donibalan tɛ, ɲumaga ɲuman de b'i la. An ka ɲumaga ɲumanw de y'an ka lamɛnlikɛlaw ye, an dɛmɛbaaw. N'i ko ko arajo, i b'a fɔ k'a lamɛnbaa. Ni lamɛnbaa tɛ arajo la, arajo tɛ yen. Amadu El Konare, waati ani waati an bɛ to ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw kɛ, o b'a ko diya. Jimi ale bolo bɛ nɛgɛ karafejuru la. Amadu El Konare, Buwa Jabate, an de bi kunnafoniw lase. An bɛ wuli ka sigiyɔrɔ di Burafile ni Sidi ma. An b'a fɔ sa, a ni ce a ka tulomajɔ la. A k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Wa salam.